ama kono Apa ni prepare la. ama ko kali ni Gracias, ça va? Ça va. Bora mo. Toro tuna. Bora bachi tingo. Nasupete. Ba. Grâce yego Toro tuna. Albasala. Alwe dala. Yena biera de kumana. Wallahi. Ave wan. Awambe. Almandu. Abashi pwe dala. Albasala. Pwe dala. Si. Amba. Comme il a wele. Nouvelle duma baro de we. elle c'est la grande sœur de Voilà. non, quand ça y est quoi, c'est toujours de la joie. Ouais. C'est de la bonne nouvelle. Ouais. Je te dis, une joie de me boire, une soja de me boire non, Ouais. avec satisfaction. Ouais. Je te dis, c'est une forme de bonheur. La dame de chance et tu vois. Et puis tu sais, il y a grand sœur, il y a grand sœur. Non, il y a grand sœur, il y a Grand sœur B, grand sœur B. Ouais. Wallahi. Grand sœur dobe au grand sœur solution. Ouais. Dobe au grand sœur problème. Ouais. Elle c'est la grand sœur solution. À jamais. Yeah. Comme bachete nyawele bachete. Ah. Yere be tono dirisa dongo. Ah. C'est notre drissa. Moi c'est que c'est notre drissa du même colon. Tono dirisa. Eta tono dirisa do. Oh, oh, mummy Espagne. Oh, tono dirisa mi. Oh, mado. Je, bachita la kon. Wale bachete. Ah, nena fomarare, ale re ngone mako abina ordinateur do black na nema fobi, nema ordinateur. Ah, ena la jen ordinateur gunana azang danga plus. Ah, mais flou le ala. Ale o le du tane ka be fen black na nema fen makuma kan tuguni. Ah, tonton Vespa, il me trouve fama. ah. Não fumamos. Como é o vídeo que? Nina para fumar. Ahuko amako be ila. Kwabi fen. Daro nina fatu fo bara. Yaro tono de sabe fen da ko taxi boni. Ouais. Ko abna warchima. Kiga passeport la. Ko ini tergelo. Yara flo kon mesika to le ni flo mesika ta. O ka be warchama ko bi passeport la. Ha? O ko be ta ko ba do taxi boni la. Yara ko no nouvelle duma ko ni. Aha. Ore atunya wele. Nera ni soja le mbale do wala ta na fo. Mais Grazer, bara ko rete yeni taxi bolta. Ha? O mano fale aw nyano ma ja aweria. Ai hotel ne bigi yini ngadroni, na. Esigi vara kumulo be. Ha? Taxi bolta bareria. Ha? E ba do lube taxi bol warmina. Mo lo be sara taxi bolela. Ah. Fait tono dirisa be bara nyini ne ni so jale mbaba awele kana fo nyana e bi joko dora te ko taxi bol ko. O bana taxi bol be bara ya. Ai Grazer, ma dinta ni ngal drone do. Flo chente. Taxi. Déjà, Nantara, au baron mesdames de Erdmene comme ça. Ah, effectivement. Elle mewa. Ah. Nin tono dirisa ko be kuma ko ale be wili olu be wili ko 4h wakati kata fo 18h 19h yara mo ko ba bara bo bara yara na mo ko chamo ko bara be jim 18h ibi se ga bul fo 18h 19h 20h 21h beti ka su akon me ikon me be 4h yara ko ni o te bara gelema e clé en fait sonote déjà il clé beba taxi bol la ani ma clé beba taxi bol la bo ko muna sunoga est-ce que aw kulo kai ha temene nyeba ala wa right out there de men kai mo de men ta ke out mo ko de ni ngali te am il faut nga felo ni ngali leke ube o te chen flo ale ko papier ko me akoko be warchi kana kuna warchi kana san abi permuta ona permuta sa mana se mobile la na sera mobile la ola bi na nulo seboni am soraka passeport la abo war kana chikana me passeport la sa abi soraka ta akote nori si ça ko wolo sebani kana na sera mobile bola wakati na mama permu de vita ha ako kwa be warchi kana ko ka fa yana na foranye na sa abe warchi kana na warchi kana
an bɛ sɔrɔ ka taa permis ta a tulo b'a la kɔni n'an taara permis ta wagati min na a bɛ dege mobili la n'an sera wagati min na wolosɛbɛnw min na ni wolosɛbɛn nana sisan o la an bɛ sɔrɔ ka taa passeport ta passeport mana ta a bɛ taa. Bon wolosɛbɛn ko in na ne kɔni ne ka wolosɛbɛn a wari bɛɛ kɔni bɛ ci ne ma ne b'a baara bɛɛ de kɛ. grand frère ne kɔni ka wolosɛbɛn tunnen don. mun ye ka wolosɛbɛn tunun. Walayi i b'a dɔn ne yɛrɛ ni papier cayara i bolo dɛ papier dɔw bɛ bɔ a la cogoya min ne taara a bɔra n ka papier la cogo o cogo ne ka wolosɛbɛn de tunnen don nin wagati in na sisan. a tɛ tunun e ka wolosɛbɛn bi i b'a ka somɔgɔw wele u b'a bila ka na. olu t'a yɔrɔ ne y'a ta yen nɔ de olu t'a yɔrɔ dɔn madame n'u y'a ye dɛ. ni ne kɔni ma fili ne ma ɲina ne ka wolosɛbɛn ne y'a bɛɛ minɛ papa la duba la ne y'a bila so kɔnɔ bon ale ma dun filɛ ale ma bila ko ka jugu dɛ a bɛnna la cɛ ne yɛrɛ bɛ ka siran a filɛ nin ka nin kuma fɔ n bɛ ka siran ale ma kana na taa n ka wolosɛbɛnw hali k'a to so jɔsi la ale bɛ papiye so kɔnɔna kun falen don ji la ale bɛ papiyew fili a bɛ to na n bɛ ka siran ɲinɛ fana kana na ɲimi ɲinɛni dɔ bɛ to ka don ɲinɛni bɛ si ne bɛ siran ɲinɛ kana na olu ka farin papiye maa yɛrɛ i b'a hali ne yɛrɛ bɛ ka siran n'o ɲinɛ nin ma ne ka papiye in fɛngɛ papiye in tunna ne na de quoi ɲinɛni de la ka ne ka 1000 fɛngɛ k'a ban pewu a kɛ ne fana ka wari la ne ka 200 bilalen n ka dilan li kunyanfan yɛrɛ i b'a dɔn wolosɛbɛn papiye filɛ nin a tɛ mɛn mɔgɔ bolo de quoi walayi ne kɔni an b'o ko kɛ cogo di dɛ ne ko aw b'a fɛ ka ban tagali ma de yan. ayi n tɛ fɛ ka ban tagali ma. ne ko aw ye mun mɔgɔ sugu ye dɛ aw bɛ se ka kɛ cogo di ko n'i ye baara fɛn o fɛn ɲini ka di aw ma aw tɛ sɔn aw ye denmisɛnnin yɛrɛ de ya fara sabali ko i fara han. Flo an tɛ taa papiye an bɛna taa papiye tɛ dɛ a diyara ye o a ma diya ye o walayi de a bɛ taa nin baara kelen ko tɛ haramu a bɛ taa nin hali n'a bɛ san n'i ma su fo ka taa a bɛ taa parce que aw tɛna to mɔgɔ dala faden sagoya la ten aw na aw mɔgɔ sugu i mana baara ɲini ka di aw ma aw b'i ban o na. an tɛ ka ban an ma ban grand aw bɛ taa papiye papiye yɛrɛ o papiye ma ye a bɛ taa hali n'a bɛ taa duguma sira fɛ a bɛ taa. e ma fɔ ala ka ko min kɛ han passeport dilanni o y'a jalen ko ye hali na aw bɛ taa duguma sira fɛ aw bɛ taa dɔ bɛ to cɛcɛ na ye aw kɔni bɛ taa. a taatɔ tɛ nin yan n'an mɛnna k'a sɔrɔ an ma na ni wolosɛbɛn ninnu ye walayi de han n bɛ taa kaba maa sɔrɔ yɛrɛ bɛɛ dɔn aw ka mɛn k'a sɔrɔ a ma na ni wolosɛbɛn ninnu ye. a y'a mɛn. ne y'a mɛn a ye taa. Grandsenning ka ku ka di ne che grandsenning ka ku ka di mo do la mais c'est ka fait do ñini mo to la et puis on dirait qu'elle a accepté le travail quoi. ale bɛ se ka o bɛɛ accepter en place la tuguni hein an n'a ma bɛn fɛn kan foyi. Dans tout ça le problème c'est quoi avec essayer d'emploi tu vois la partie dɔ bɛ yan a m'a fɔ k'u bɛ baara daminɛ 4h ka jigin 18h ayi ko 21h 18h 21h aw de fɔ 18h 19h wagati min an tila o de fɔ 20h 21h mais c'est pas vrai je te dis c'est pas vrai en Espagne taxi boli travail aw bɛ wuli k'a daminɛ 4h mais ko taxi bolilaw bɛ taa aéroport la ka taa mɔgɔw kunbɛn ka na mɔgɔw bɛ taa aéroport la vers 0h 1h 2h 3h je te dis on va commencer à travailler de 4h jusqu'à 2h du matin. Avec combien d'heures que je suis là, mon ami? 2h, 3h. Je te dis, Mali, il y a une vie comme ça, il y a une vie comme ça. Voilà, on a accepté. Parce que ne mana miiri quoi tunkarakew fana bɛ sɛgɛn mun kɛ u ka wari ɲinini na ye quoi n ko dɔw bɛ se ka baara kelen baara fila fo ka taa se baara saba ma u b'a kɛ u bɛ baara dɔ daminɛ yan sisan 6h an k'o kɛ 6h à 10h ye u bɛ b'o la u bɛ tila ka taa baara wɛrɛ kɛ tuguni u bɛ b'o la u bɛ tila ka taa dɔ wɛrɛ kɛ tuguni donc o tigilamɔgɔ ka wari d'i ma k'i ka fɛn dɔ kɛ n'i m'o sagonata kɛ kɔni i y'a jurumi ta. Il souffre surtout des mauvaises personnes qui sont dans ce pays là. Olu bɛ baara mun kɛ u bɛ sɛgɛn mun kɛ Dieu seul connaît ça. Mais il y a ignorant l'effort qu'ils fournissent là-bas. Je te dis, mon ami, le monsieur, depuis tout jeune, il va rater. Depuis à Fitina, il y a Italie, Italie, calcio. Au commando, tu fais un baran du fer, mais il n'a pas oublié la famille quoi. Ouais. Chaque mois, il va voir Blakana.
chaque mois a bɛ wari bila ka na don jɛra la chaque semaine a bɛ wari bila ka na ko sow ka jɔ ko sow jɔra sow photo bɛ ka ci ka di cɛ ma je te dis ko mobiliw ka sa mobiliw sa mon ami ko entreprise dɔ ka dayɛlɛ pour que ka finiw feere c'est-à-dire u ka ban ninnu a b'olu bila ka na u ko k'o bɛɛ kɛra bon le monsieur a agi ta muso furu wagatiw sera tout tellement que c'est un bon citoyen c'est un bon malien a pas segin wagati sera jamana in kɔnɔ il a pris l'initiative de revenir mon ami il est revenu a nana a sera famille la surprise rien n'a changé bismillah a bɔ so papier ma sɔrɔ mobiliw clé ma sɔrɔ mon ami a ko mais ko entreprise ko in bɛ cogo di du genre u bɛ se ka feereli mun kɛ mon ami o fana ɲɛ ma sɔrɔ bismillah cɛ i b'a dɔn madala n'a a bɛ kuwa fɛ o a tɛ se ka kuwa fɛ i b'a dɔn tu as bien compris fa wulila la bismillah Allahu akbar je te dis il est devenu fou monsieur est devenu fou i b'a dɔn n ti nɛgɛ n ti janfa wallahi billahi ne taatɔ foyi t'a to ne ka taa tunga la imagine i ka taa tunga la k'i muso to yan a bɛɛ n'a ka cɛ a bɛ kɛ manibaw ka sariya ye surtout karamɔgɔ ka du in kɔnɔ yan mɔgɔ nasugu bɛɛ bɛ don foyi t'a to ne ka taa ka muso to yan a bɛɛ ni ala cɛ o tɛ taa dɛ wallahi ni grand sœur kɔni a bɛ fɛrɛ k'a da bɛ mun kɛ a b'o kɛ ne kɔni tɛ taa i b'a dɔn o yɔrɔnin na parce que silamɛya sariya la c'est pas 3 mois c'est pas 3 mois i kan k'o de kɛ du genre à l'absence à distance i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ c'est 3 mois a cayalen ba 6 mois ça c'est trop est-ce que la femme bon Nina tu vas violer la règle tu vas violer la règle et puis tu vas partir là-bas et puis en Espagne là-bas il y a des choses qui ou t'en faut quoi parce que on n'est jamais mieux que ce soir quoi il te dit alors si ka tɛmɛ yɛrɛ fɛ kan quoi tu vas aller là-bas il va renouer charbon jiri la o kɔrɔ ye mun ya ça veut dire que tu es un esclave tu es un noir maltraitance dans le don quoi i bɛna fɔ bagan de c'est toi qui dois tout faire non Flo i b'a dɔn an ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ quoi an tɛ se ka taa tunga la a bɛɛ hali taxi boli k'i to taxi boli la n ka cɛ u b'a essayer ka exigence dɔw boli kɛ k'i dɔgɔya mon ami je te dis tu es en train de conduire u b'a fɔ k'i k'a kɛ cogoya dɔ la i ka taa rythme dɔ la i tɛgɛ bɛ sɛgɛn u t'a faamu non Flo ne tɛ est-ce que i b'a fɔ et puis a climat Flo bɛɛ ka alamisa juru bɛ ala la foyi an m'an ta ɲini yan étant ici là wallahi on peut tout avoir ka taa baara kolo kɛ baara ne y'a f'i ye baara kolo gɛlɛn a tɛ wari di mɔgɔ ma non i jɔ dɛ tan dɔn ba taara jinɛw tɛ de awɔ jɛnɛbu don a banna fiyewu tani jinɛw ne na mɔgɔ tun bɛ da fiyewu Alma Alma il faut que on appelle non ça va ay an ka wolo sɛbɛn dun dɛ ko jumɛn an ka wolo sɛbɛn ne ni Flo ka wolo sɛbɛn wa e ma deli ka wolo sɛbɛn di mɔgɔ ye kara Alima an wolo sɛbɛn papier d'i ma bon i b'a dɔn musojuguw ka ko de bɛ taa a bɛɛ ni kuranɛ cɛ c'est-à-dire u cɛ ka hɛrɛ sɔrɔ kuma dɛ o de bɛ k'olu ka kolankolon kuma ye ko tɛna fɔ k'e y'an ka wolo sɛbɛn la tunu fana e tilela deli ka wolo sɛbɛn di ne ma fɔlɔ yan a fila a bɛna an ka Espagne na taga tiɲɛ a bɛɛ ni ala cɛ ko Espagne na taga wa an ka taa Espagne an bɛ wolo ka sɛbɛn taa Espagne yan an kan ka taa Espagne ne ma wolo sɛbɛn d'e ma fana e tilela i ma deli ka wolo sɛbɛn di ne ma fɔlɔ a b'a dɔn mɔgɔ bɛ ɲinɛ mais cɛ Alima wolo sɛbɛn d'i ma ne yɛrɛ hakili b'a la ne ta wolo sɛbɛn dira e ma ne ta ni Flo ta i bɛ tila k'i jɔ i tɛ bɔ ne la dɛ i bɔ ne la jɔ a bɛ kɛ dɛ mɔgɔ ne badara awɔ o kari kɔni ne ka avion minnu bɛ sanfɛ awɔ a pine de cira n bɛ fɛ ni i bɛ wari dɔɔni di yan n bɛ fɛ ka taa n ka avion pine charger a cira sanfɛ badara avion pine wari ka ca dɛ a wari man ca o komi i bɛ dɔɔni di yan hali ni wari dɔɔni dɔ ne ma n'i y'a sɔrɔ waati min na n bɛ n'a d'i ma o mana o ye joli sa 20 Imiri an ka to a ka miiri cɛ non ça arrive cɛ an t'an ka papier bɛɛ bila yɔrɔ dɔ ko i miiri dɔrɔn i miiri i kana na to an a bɛna miiri sa Alima bɛ papier bila yɔrɔ Flo n'a tile b'a la ma deli ka wolo sɛbɛn di ne ma fɔlɔ fana tile ma deli ka wolo sɛbɛn ta ka di i t'i da tugu n ka ba mɔgɔ ta yanni i ka nin kɛ i t'i ta kɛ fɛn ne manamana ko ye miiri sa i b'a dɔn a b'a miiri yan
wolo sɛbɛn wolo papier sɛbɛn ne yɛrɛ de tigɛ wolo sɛbɛn di a ma han i bɛ tila ka i b'a dɔn ne b'ale ma furu sa wa a ma so ma sa ne mun ye a ma so ma sa n'i y'a dɛmɛ se mɔgɔ la t'i tɔ to e tilenen dilan i bɔ ne la dɛ i bɔ ne la Ayi sa a ma so ma wala ne ma kuma dabila maa da ci a bɛɛ n'ala ci han vraiment i ma deli ka wolo sɛbɛn wolo sɛbɛn dira e ma wolo sɛbɛn di ma fara ayi mais alima e fɛnɛ m'a fɔ k'i bɛna lajɛ i bɛna lajɛ i bɛna bila yɔrɔ lajɛ o yɔrɔ e fɛn t'i bɔlen de la filo mɛ ci ma lajɛ vraiment de la ka wolo sɛbɛn dɔ de di ne ma yan i non bɛ t'i ka ko kɛ i bɛ n'i jɔ ko wolo sɛbɛn de la ka wolo sɛbɛn dɔ alima de di ne ma taga i b'a dɔn taga ayi bɔ mais ne e b'i kɔrɔ ka papier bila yɔrɔ jumɛn filo i bɔlen de la a ma deli ka wolo sɛbɛn di ma i t'a ka wolo sɛbɛn ɲɛ a ma wolo sɛbɛn di ne ma dɛ awo mugan avion fɛnɛ mugan awɔ n'a mɛn ba da aw marché mais a dira ale de ma wolo sɛbɛn dira a ma non cɛ fila an an tun y'o kɛ a dira filo ni jɔn mankan ye fɔlɔ sigi nin tɛ grand sœur mankan i ye grand sœur a ale fɛnɛ ka segin teliyara dɛ Why I na zo bina nga zo? zote dili an ne do John! filo ni bara dili tili teliyaki aw mɔgɔ jatigɛrɛ mun de kɛra kuma dɔɔni dili est ce que an bɛ se ka su kelen si i fɛ Ko yan sugule me shile fe ko mun ne kɛra su tɛ mɔgɔ tɛ shile fe ne. ala kama sa i Aw tɛ b'a ɲuman dɔn kɛ. an grand sœur de bɛ fɛ k'an bila ka taa voyage dɔ la voyage mun man d'an ye yɛrɛ an tɛ fɛ ka taa la an quoi tɛ fɛ ka taa la Ni ma dan kuma ina dɛ. walayi Walayi. an grand sœur y'an wele bi k'a bɛ fɛ k'an bila ka taa ko an tonton an dɔ b'a dɔn a bɛ ka bɛ na sa ko bɛ taxi boli de la yen dɛ donc ko kan ka an bila ka taa yen k'an k'an ka papiyew labɛn a dun man d'an ye an ka taa yen o de don A bɛna don ne fɛnw la. awɔ ale Ayi fɔ aw tɛ don fu dɛ. an bɛ wari di ma i b'a dɔn ale bɛ ka fɛn dɔ de kɛ fɛn minnu tɛ ko kɛta ye c'est à dire ale b'an bila ka taa yen yɔrɔ ninnu na alors que an bɛ don min na ko bi maa dɔnbaga yɛrɛ de ka jugu i ma han a Bukari ta kɛra tantɔ de u ale u nɛn don ale kɔrɔ k'ale bila ka taa ale ta kun kɛra faransi yɛrɛ de ale yɛrɛ denw bɛ na a t'u ale bila yɛrɛ ka taa denw bɛ yen a t'olu bila ka taa a bɛ fɛ k'anw de bila ka taa a bɛ fɛ k'an de bila ka taa ni ko y'an sɔrɔ dun han a Bukari ta kɛra o ye a Bukari arnaqué fo bi u b'a fɔ k'a somɔgɔw ka a wari ci sera ka bɔ wari bɛ ci ka taa mais a Bukari tɛ ka segin Ne kɔni b'aw dɛmɛ mɛ ayi wari di yan. Kiriga an bɛ wari di ayi kiriga di kana fɔlɔ. bara wari I jɔ wari ka di fɔlɔ. bara min wari d'i ma Ayi ɔni wani maa bɔ mugan filɛ nin ye nin ma bɔ ala ka wula hɛrɛ badala ka ko tɔ bɛ ka jugu ye dɛ Fara. Flo. O bɛna wolo sɛbɛn ma ye fɔlɔ. an tile buramuso nse somɔgɔw don nimɔgɔw don varan filo dun varan filo o mali ne jinɛ de ya a y'a banna n buramuso varan filo sigilen kun bɛ yan san mais e t'a dɔn o taara yɔrɔ min na varan ni filo ko parce que an tɔntɔn dɔ bɛ fɛn na Espagne o de ko k'a bɛ wari bila kɔnɔ ko varan ka taa an nɔfɛ taxi bola yen nɔ k'a bɛ wari bila kɔnɔ ko passeport ni fɛn ninnu ko k'a bɛɛ dilan ko k'a bila ka taa ko a n'a terikɛ dɔ bɛ se ka taa ne ko n ko varan ni filo de bɛ taa kabini taxi boli fɔra ko ninnu bɛ wuli fɛn katɛrɛli ka ban varan ni filo han ninnu y'u da bɛ charger k'u bɛna wolosɛbɛn dɔ ko k'ale ka wolosɛbɛn tununna dɔ ko ɲinɛ y'a ɲimi dɔ ko wuli y'a ɲimi ne ma foyi faamu ninnu ka ko la u bɛ min o de ye tiɲɛ ye n buramuso varan bolo ka balifu bin ne kan sisan k'ale ka wolosɛbɛn di ma ko ne k'o bila so kɔnɔ k'o tununna ne bolo ka sɔrɔ ne b'a dɔn ne tile kelen varan ka papiye foyi ma deli ka di ne ma fɔlɔ u tun bɛ ɲini ka ne bugɔ a filo yɛrɛ tun bɛ ɲini ka ne dala ka mɔni da kɔnɔ k'ale ka wolosɛbɛn di ma ko ne k'o mara so kɔnɔ yan nɔ jakɛ de bɛ ninnu kɔ u tun bɛ yan ninnu sisan de bɛ taa nin taga ko kelen na de n'i bɛ kuma i cɛw fɛ han n'u ma taa walayi ni m'u datugu k'a fɔ ma tu karamɔgɔ bɛ fɔ la karamɔgɔ a tun bɛ selijitala an tileŋɛ in na mais sisan b'a sɔrɔ a ka so kɔnɔ a kumaw fɛrɛ ɲɛ t'u bɛ taa dɛ n'u na bɛ s'i ma yen nɔ ni ne ye tiɲɛ ye a ma jan ka fɔ ka wolo sɛbɛn karamɔgɔ grand sœur ay di baasi tɛ yen baasi foyi tɛ alhamdulillah i ka teli mun ko bɛ yen nanen don han karamɔgɔ ye ka kangari da filo ni vara ye filo ni vara fana filo ni vara ninnu daga ye maaw tɔɔrɔ sa n'i ye dusu kasilen dɔrɔn i n'u bɛ ɲɔgɔn na n'i ye dusu kasilen dɔrɔn i n'u bɛ ɲɔgɔn na o ye mun kɛ de
Flori Varabi Alamina, en tonton de Fena. Mi? Dugu en tonton de Kwahali. Aha. Oye wari de bila kana ko Floni Varanka ta. Ko abi tu do taxi bole. Floni Varane ko lu teto la. A tonton dɔ bɛ kɔ kan quoi. O de ye wari ci k'u ka taa taxi bolila in quoi. Bon i b'a dɔn n'o yɔrɔ ninnu don grand sœur i ma kuma jugu tɛ. Ninnu fana tɛ denmisɛnninw ye koyi. N'u ko k'u tɛ fɛn mun fɛ u to yen dɔrɔn i b'a dɔn ni cɛmannin kɔrɔbayala ka se âge dɔ la kana na i ni da u ka ko bɛɛ kan koyi. I y'a ye Floni Varan yɛrɛ filɛ nin ye maa si ma ninnu dakan dɔn ninnu yɛrɛ de suguya ma dɔn diɲɛlatigɛ la. Hali n'i ye Floni Varan ka ko ɲɛɲini turabu la i t'a dɔn bilahi. Ninnu yɛrɛ de ne tɔɔrɔ ninnu ye adamaden nasugu o nasugu ye bon ni Ala ye nin dɔgɔ nasugu ninnu d'i ma i bɛ ka ko mun tɔgɔ la ne yɛrɛ t'a dɔn e ba i yɛrɛ sɛgɛnla ninnu ka diɲɛlatigɛ ɲɛɲinini na. Depuis Ala ye ninnu da baara bɛ ka ɲini ka d'u ma n'i ye baara o baara ɲini ka d'u ma o kuma dɔ don a senkɔrɔ ne kɔni hakilina na kɔni déjà i ye muso furu ka d'u ma kɔni i se kɛ a ka kan ninnu to yen sa u k'u to yen ni fɛn min ka d'u ye u k'a kɛ bari ninnu degela bajanbila yala min na kɔni o kɔni bɔrɔ n'u b'a dɔn ɲɛ tɛ sɔrɔ yɔrɔ min na dɔrɔn. Mɔgɔ bɛ se k'a to yɔrɔ la cogo di ka wari bila kana maa ka passport dilan ka ko bɛ kɛ e bɛ se ka ban o ma cogo di ka. Ne ma ban i ka kuma ma koyi e bɛ k'o bɔ i diinɛ ni ŋaniya la nka ni o t'olu fɛla ko ye dun. Ni tunga taga man d'u ye o to yen. Karamɔgɔ ninnu ɲɔgɔn na fɔ bɛ yen bɛɛ bɛ ka Ala deli Espagne t'a la. Dɔw bɛ yen olu bɛ bɔ ka t'u sen na. Ni a ye mɔgɔ sɔrɔ min ko k'a bɛ passport dilan a bɛ fɛn bɛɛ dilan wari foyi tɛ bɔ aw kun k'a b'aw bila ka taa aw bɛ tila ka ban o ma tuguni. I b'a dɔn bɛɛ dakan de tɛ tunga la bɛɛ dakan tɛ tunga la de y'a ye ne bɛ na min f'i ye kɛ n'u ko k'u tɛ taa u to yen dɔrɔn i ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ninnu na ninnu dakan kɔni maa si tɛ se k'a ɲɛnabɔ n'u yɛrɛ tɛ koyi. U tɛ yen dɔrɔn walayi ka n'i yɛrɛ dusu kasi. Karamɔgɔ esike e b'a dɔn wari in bɛ fɛn na wari in bɛ Espagne kuma tɛ taxi boli ma wari in bɛ taxi boli la e b'a dɔn kɔni n'i ye taxi boli i bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ hali an tɔntɔn min filɛ nin ye a kelen filɛ ka du 5 de san k'a jɔ k'a bɛɛ kɛ étage ye k'a bila location na n'i m'a ɲini i b'a sɔrɔ olu bɛ mun na yan nɔ telimani boli ninnu yɛrɛ bɛ tile kɛ telimani boli ninnu yɛrɛ ka semaine kelen telimani boli yɛrɛ n'u ye 2000 sɔrɔ u bɛ ba baara. San n'u taara n'u ye wari sɔrɔ hakili bɛ ni ninnu taara n'u ye wari sɔrɔ sisan a bɛ se ka kɛ olu bɛ se ka mɔgɔ yɛrɛ ladon e yɛrɛ karamɔgɔ filɛ nin ye den t'e bolo e b'i den bila ka taa a ka village la ninnu mana wari sɔrɔ sisan n'olu taara n'olu ye cogoya wɛrɛ sɔrɔ hali e bɛ se k'a fɔ ne ɲɛna ne b'a fɔ ntɔntɔn ɲɛna a bɛ passeport ni fɛn bɛɛ dilan tuguni e den bɛ se ka taa n'olu ko k'olu tɛ t'o la dun. Ala bɛ maa ɲinɛlen sɔn koyi Ala bɛ maa ni fɛn ɲinɛlen sɔn koyi depuis ne wolola ne bɛ kɔlɔsi wuruni la n ko n bɛ denkɛ fɔlɔ min sɔrɔ dɔrɔn a ka taa tunga la wa n Ala kana kɛ duguma sira Ala k'a kɛ sanfɛ sira ye i y'a ye sigi bɛ maa sɔn koyi tabarikala ayi nin banna ayi kɔrɔmuso nin banna olu bɛ ban ma ne olu ye hɛrɛ sɔrɔ sa e m'a sɔrɔ ne y'a sɔrɔ ne y'a sɔrɔ e m'a sɔrɔ olu yɛrɛ tɛ an ko est-ce que an na sɔn k'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ ka taa non ni ko karamɔgɔ kumaw fɛ kuma fara ni i fulo fɛ karamɔgɔ sisan kɔni ni ko siɲɛ fɔlɔ ma ja filanan tɛ dafa la olu de tɛ fɔlɔ ye wa olu ye fɔlɔ de sɛ ban tɛ dugutaga la koyi n'o tɛ an balimaden caman bɛ yen o ko a m'a fɔ k'olu ka taa n'i y'a kelen k'a fɔ ko Varan ka taa kɛ a ka ɲɛ de b'a kɔnɔ ni Varan ma sɔn tagali ma karamɔgɔ n'i ma Varan datugu i ka ayi a ma se datuguli yɛrɛ ma koyi ayi ka ni Varan ma sɔn n b'a datugu ka se a b'a ko bɛ muso in b'a bolo n y'a ɲini ka d'a ma n b'a minɛ a na ayi a t'o si kun bɔ sa kana dimi sa i b'a dɔn muso diminen man ɲi muso yɛrɛ ka ɲi yɛlɛ de la e yɛrɛ ɲɛ bɛ cogoya min na n'i ɲɛ kun minɛ dɔrɔn a bɛ kɛ i y'a ye a man ɲi karamɔgɔ n dun m'a kɛ ayi kana kɛ n'u nana kumaw fɛ awɔ e m'a fɔ ne denkɛ bɛ se ka taa wa ne denkɛ bɛ taa ko di walayi n'Ala sɔnna o bɛ taa koyi filɛ nin fara a dangaden danga safunɛ kun ninnu yɔrɔ aw filɛ nin ye hali n'i ye hɛrɛ ta ka aw digi a kɔnɔ a bɛ bɔ bilahi ne b'a dɔn hali n'i ye alijinɛ dayɛlɛ ko bɛɛ ka don fu a bɛ sɔn ka don retard la ni Ala ni kira cɛ maa bɛ nin opportunité sɔrɔ cogo di ka lɛn kala an ɲɔgɔnnaw bɛ ka taa tunga la sen na dɔw yɛrɛ bɛ ka sa kɔgɔji la hali kɔsa in na an ka dugu in tɔgɔ dugu tɔgɔ bɛ taa Sénégal an kɔrɔ yan maa min sara maa 100 bɔ ji sanfɛ a b'o occasion sɔrɔ ka taa avion na Batra den ninnu b'o ni min b'a fɔ ko a donna ta a bɔra ta
abetan kelen na aba ji janne kana nyoga ene sino billahi abetan nan ni be fura ka ko na abetan na billahi bari naw ma tane dengete ta hotenya fio al naw betaka sigira abetan na billahi billahi al naw beto sala da kon be ni kelen ngoni atanga ne dinga beta abetanina ba tra den sensuroni no ate baraka abna gemwi fini atogoro banu Anla mse patroni mse le to shukura ki to barero la ma ki betani bi mo ko me dure be kelege tu me bara do la sa qui c'est ko barani e club meta Espagne dili ko mso le ko ku mu bla ta Espagne ay dili ne ko ni ba don nunu e mala ngolo to ko buta ko la ngolo ke no mi ne ku da to fu yeno ka ko ni ki sumo wati le ko ne ko sa so ke no ni kon duna ka so la jani do ne ni nunu nga Espagne ta manini parce que varani flotter mo ko nyene may mu ko na ta muso da do kuma be abena wele ko do la solution no te nyina lo ko to ya solution wata no kon ta o floni varan ko bani pe ay dila na solution ni dili floni varan te se ka ta Espagne adente nunu e wallahi adentu wi de nunu kuma to ko yere la ni ko nunu makara doro ye be ko be nege bila ayo te ke o te se ka foi ali yeno ni duguni ke kala fili be problem ni soro problem do wa mo te dama go ay fana do dun dama nga go wa fo bo se bu ngwa yala ko ni u tempe u dak na ko mi ko fenwere do on te kuma dila gele ara de o ki se ni ara na to do bebe retar la nem na shuno fana daga sigila sani iga cheka wuli ne kama e no ene kuma do la ma ala est-ce que nere nana wala madara ni nana re Flo vara Flo ala voyage de robot wala kero ko do vasite aka kena ko ni kor vasite la Flo ni vara ya imani mo isa wallahi manyu ma bo dillila basi konte amba ko ni motor le pase shukura doni wallahi ay boro Jauh ya dekat semua begitu syufedi. Tahu? Ini ya faham ada. Ni ka jurutan aku. No jurute ya fadro. Nanti mana ko jugula. Tahu bari abi foku makele. Hakilna kele. Mafla. Hakilna fla. Oh mas madu. Hakilna unda bale. Iboro bun aramadia ya la. Ni besi ki kuma tilia. Wallahi. Amanga mekele mani wakati. Nyafa wallahi. Iboro aramadia la. Allah ya reba faka Qur'ane kono ko alinisi wal islami. Kako silameu ay nyon conseiller ka nyon blasra diere blasra lié e be fendo do neto do ne be fendo do eto do ça ibi ka wajul foindro voilà ibi ka wajul foindro ang be na iga fena wajul côté ben angu yitile amanga mekena ma dala ka wajul ka nga dala so ni te del na go sane korom so din na fe kuma fe ka ta Espagne ko ina ibado floni varabe kanyine miko jena tiker la on la be foni jena tiker pir poko chogo ibaye be milela de ka fsani do ye do fona ka fsani al yugo no be chenchen ka jien dungo do be ka sa sahara chenchen ka o be ko yoro nyini jien dungo do de be ta tumala ay chance soro ka koromso soro relation me koromso na ka tonton soro relation me mina o la do avion siraka obeta war soro bo gersiga soro fenka di kubo reka takalaje dro ni ebe la chukamina wallahi ali vara ni nyere baro kete mo fimay fanta dro ne kelo no kefi ani malikle en ala che kata Espagne nenani boro ebe boro be bonye bi nyei chebinye bo fulo al ni fle bodon fo fle sugore ni al ni bodon ki che sarmay na malikle na a poussière jugu de be la tanton ko foro be finfi ni tara Espagne sisan kata barakin
i b'i dayirimɛ sɔrɔ i b'i garisɛgɛ sɔrɔ ne ko mun de ka di ka tunga bɔ di o kuma an ɲɛ t'a ɲɔgɔnnaw la tunga la u bɛ ka wariw t'u somɔgɔw ma ka sobaw jɔ tunga taga filɛ nin ye dangaden tɛ se ka taa tunga la koyi bilahi u b'a fɔ ten ko tunga tɛ danbe dɔn nka a bɛ den dusuman dɔn koyi tɛ maaw la ne yɛrɛ bɛ na min fɔ ye Mali maaba o maaba n'i y'a tɔgɔ mɛn ayi sa n bɛna dɔ fɔ ye sa e b'a dɔn waritigiba fɔlɔ min nana diɲɛ kɔnɔ hali sini mɔgɔ si ka wari ma k'a ta sanfɛ e b'o tigi tɔgɔ dɔn e t'o tigi dɔn ayi an t'o dɔn Fule t'a dɔn Kanku Musa tɛ Kanku Musa dɔn an kɔni an ko Kanku Musa taara tunga la Kanku Musa Arabi Saoudite kɛ a ma sigi Mali la a yala duguw ni ɲɔgɔn cɛ i ma ye hali sisan nɔ sanu dɔw bɛ Arabi Saoudite ko Kanku Musa ta de don bari a yala la an k'o bɛɛ to yen u ka waritigi ba min fana bɔla ye Baba Sura n ko hali Baba Sura bɔla tunga la ka na ale ma taa ka wari ɲini ka na wa ni tɔw taara tunga la u bɛna so de ci u bɛna so de san n ko Baba Sura ye dugu kelen de ci k'a jɔ ayi mais tunga ka fisa quoi i b'a dɔn i ta in bɛɛ ye tiɲɛ ye nka grand sœur ye mun fɔ n'o ye papier ko ye an ka wolosɛbɛn de ma ye fɔlɔ an ka wolosɛbɛn de ma ye fɔlɔ papier de t'an bolo tulo an ka don dɛ wolosɛbɛn t'an bolo